Sira fila bɛn yɔrɔ dɔ bɛ taa ŋa yan fɛ, sira dɔnbaliya tɛ. Ŋana fila bɛn yɔrɔ dɔ bɛ taa ŋa yan fɛ, sira dɔnbaliya tɛ. Sira fila bɛn yɔrɔ e dɔ bɛ taa ŋa yan fɛ, sira dɔnbaliya tɛ. Ŋana fila bɛn yɔrɔ dɔ bɛ taa ŋa yan fɛ, sira dɔnbaliya tɛ. Ziiri. Naamu. Jakuma ani ɲinɛw. Le chat et les souris. O de don, a fɔ. C'est une maison. So. Dans la maison là, il y a des souris partout. So fan bɛɛ ɲinɛ. Si tu regardes ici, des souris. Tu regardes sous le lit, des souris. Beaucoup de souris. Dans les coins, derrière la porte, des souris, des souris, des souris. Yan fɛ, yen fɛ, ɲinɛ, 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 so fan bɛɛ ɲinɛ. Un chat apprend la nouvelle. To belebele. Il a faim. Les souris, c'est son plat préféré. Cɛw, jakuma y'o kibaru mɛn, o y'a sɔrɔ kɔngɔba de b'a la. Bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko jakuma ka jakuma bɛ fɛn min fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, k'o ye ɲinɛ sogo ye dɛrɛ. La maison là sera son restaurant. Kosɛbɛ kɛ. Il prend le chemin de la maison. Il entre dans la maison. Ayi, o so in kɔni, o kɔni bɛna kɛ jakuma ka dumunikɛyɔrɔ de ye. A donna so kɔnɔ. Première souris. Co. Il l'attrape. Il croque. Deuxième souris. Il l'attrape. Il croque. Troisième souris. Quatrième souris. Tout ce qu'il voit, il l'attrape. Il croque. Carnage. Ko karinazi. Cɛw, cɛ, jakuma donna so kɔnɔ, a ye ɲinɛ fɔlɔ mun minɛ, a y'o sen kari k'o dun, ka ɲinɛ filanan minɛ k'o da fara k'o, ka ɲinɛ sabanan minɛ k'o kun ci k'o dun. Cɛw, n bɛ mun f'i ɲɛna, cɛ, ɲinɛ tɔw ma jɔ dɛ. He, u bolila pulukusu ka taa don u ka dingɛ kɔnɔ k'a minɛ, k'a faga, k'a dun. Cɛw, jakuma ma ɲi dɛ. Les souris sont parties se cacher dans leur trou. Le chat ne peut plus ni les attraper, ni les croquer. Il réfléchit. Réfléchit. Comment faire croire à ces souris que je suis mort pour les faire sortir de leur trou? Cɛw, bɛ mun f'i ɲɛna, jakuma ka kekun dɛ. N ko jakuma y'i sigi, a y'i miiri, k'i miiri, k'i miiri. Cɛ, ne bɛna fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ walasa ɲinɛ ninnu k'a dɔn ne sara? N'o kɛra, est ce que u tɛ b'u ka so kɔnɔ? Cɛw, u bɛ b'u ka wo kɔnɔ dɛ. Il y a un porte-manteau dans la chambre. Le chat se suspend par les pattes. Une souris sort son nez dans son trou pour voir ce qui se passe. Ah! D'accord. On a compris. Chat, même si tu te transformes en sac, nous ne t'approcherons pas. N m'a f'i ye n ko jakuma ka kekun. Cɛ, jakuma ka kekun, nka ɲinɛ sɔmi ka jan dɛ. N ko ɲinɛw ye jakuma ka fɛɛrɛ faamu wagati min na, cɛw, n bɛ mun f'i ɲɛna, yen ka fusa ni yan ye koyi. Cɛw ma bɔ dɛ, n talen. Celui dont tu sais qu'il est mauvais, même s'il t'offre du miel, ne t'en approche pas. Bamananw ko ko dosokɔrɔ t'a sonsoro ko bila ko a b'a buranna la. He, ayi, o tɛ kɛ dɛrɛ. Est-ce que tu as bien entendu notre histoire? Quand il a dit so, tu as compris quoi? Moi, j'ai compris maison. O de don, so, maison. Répète avec moi. Maison, so. Maison, so. Sisan ziiri banna, k'an bɛn don wɛrɛ. Au revoir.